Mali kunnafoni bololo sira lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲatuma aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan bi an bɛ juma juin kalo tile 16 san 2023. Kasangani jamana constitution faleli baaraw ye kunungo kulikorokaw fe no juin kalo tile 15 san 2023 olu ka gouverneur ni oye colonel Lamine Kapuri Sanogo ye ale lajɛba dɔ kɛ u ka terrain sanfɛ a bɛ fɔ terrain Mamadou Jara Hasha walasa ka se ka mɔgɔw lasɔn ani k'u hakiliw la yira ka taga a wɔfɔli ma. Kasangani an ka jamana constitution faleli campagne kuncɛli baaraw ye min kan ka kɛ bi juin kalo tile 16 san 2023 stade du 26 mars la kunungo bureau exécutif national du conseil national de la jeunesse ni OCNG olu ye lajɛ dɔ kɛ u ka siège kɔnɔna la. O lajɛ in kɛnɛ ka ministre min ka ca ɲɛsinnen don sifilakaw ani farikolo ɲɛnajɛma ni o ye Musa Ag Atayɛri ye ale tun bɛ kɛnɛ kan. Sangani fiye juguba dɔ cili ye an ka jamana Gawo region kɔnɔna la MINUSMA olu ka avion hélicoptère dɔ bɔra ka bin ka sabu kɛ ni fiye jugu cili ye ni mɔgɔ 11 jogina o senfɛ. Rokia Doumbia Tanti Rose Madame Fischer ni dɔw ko a ma ko Rosie Poivron ale ka kiiriw tigɛlen kɔfɛ a yirala ka fɔ k'a kan ka san 3 kaso de kɛ ka d'a kan a ye dan dɔw sago minnu tɛ taa ni an ka jamana sariyaw ye. Sangani referendum wagati surunyaliw ye jamanaden bɛ wililen no fantan ani naani walasa ka se k'i ka carte biométrique sɔrɔ o jateminɛ kelen de y'a yira k'a fɔ Bamako commune 4 ani commune 5 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugu mɔgɔw wililen no ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa u bɛ se k'u ka carte d'électeur sɔrɔ ni o y'u ka carte biométrique ye. Ayiwa ɲini bɛ dan sigi kɛ aw ka bi don kibaru la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman la aw kan bɛ tɛnɛ don ni Ala sɔnna ɲano cɛ Ala kana basi kɛ ne ni aw si la.